ambalma sherifla tv la jaba mbo fon islamia ka fole no ala ka kishina ka hinana ka barka bala taala dili ala ko ke ka ani aw bela jele nabo aw be aw ka jamuka de konnara no dine baro mi jamuka na be wuli ka se ankara mo mani ka ankara mo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fonona bi ane ankara mo aninga anga almami no docteur Adam Nuhu Traoré madugurente jamana en kono aka dine para hukumu konnala almamido manyambu plateau juma misri almamido yani aka joro cha mawere madislame tomba fenfemino abe barake abela jelen konnala o chaba dodo anni ale de bina je kabi dine baro kenyon fe ngayana ngadu baro konnala me anga almami bismillah ka dakurnya fla foli kan di ma an fla bawe imam bismillah alhamdulillah wa alaikum salam wa rahmatullah ambe ala tanu ka barkada naam ka foli di islam bela jenema an lama an la jere kulu bela jene malikono ani malikoka naam kanyin ala fe bi dombayna ala ka here kanu bela jene ya rabbal alamin imam wota melen ko fe ya foto na bi dombay ambe ashura la shuina wajulu kena wera sileno jamana fantan ani nani wala jiyan fan bela jere meka ashura nyelemaya shuina amfla romna ni wati nuna soni mawbinata wajulu kena wala amma me ko ashura re dombado ashura do yume alhamdulillah rabbil alamin naam ambe ala fukala wala mando ka barkada alay ka kisine nema ke danfon nafsa mansi kanu Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi naam ana so dungu ana ka sahaba nyuma ani mo mo to kuru na fani chien fo ka se la haraduma ala kanene au bela jenendo kiramatuna naam Sheikh Ousmane Ashura ambe odelabi nabe fo oma ko jomane kalo o kle tando akara sufela yo akara dugujele yo abe fo jomane kalo kle tan mais arab kana ashura o yitanandi kelen fila saba fo ka sase tama abe fo mako ashura arab kana fene ndiya yelema doni abe koro mindi o de kafo ko ba kera jien kono ka ben don tana mima ko ba kera jien kono ka ben don tana mima kalo kono donc au delà atara dala ko ashura histoire kono ko ba kera ka ben don tana mima e ba soro nyina ko ba do beke o be be ama san saba san duru ko fe ko ba do fene beke o fene be be dati kelema donc mo ba marqué san tan ko fe ko ba do fene beke ko fene be a wati kelema donc o nyoko na mu fara la nyonga adara la ko ashura o de atoko yere arab kan menaw fe nangwa mabamana ngana ko jomene kalo o kle tandu imam o famuna ashura dombado islamia dombado wa dombonya denu islamia tabulu bela jelen fe yala ashura amame ma chama ko ashura ko sanyele mado ashura don yere de sanyele mayo Sheikh Ousmane nya fiye mo kle tanan de sisa ashura be sanyele makalo de kono sanyelema kalo islamia ka jatela islamia fam batara jate minga na be mo fo mako ane hijrienne no au contraire de toi kalo amba fo mako ane grégorienne bon ane hijrienne na no ye jate mi me ke hijra san kono islamia ka sungalo a jate be na kalo min kono sel kalo sentini ni selba sel frontière hiji afon be jate kalo min kono o san kalo folo o de muharrami ambo o de kono donc o clé folo de sa yelema o clé folo sa yelema mais tellement que événement in buyana no ashura tay a buyana ka a mangutu buyana ko sebe ani ko baw kara kono ale clé folo dun quoi suno san kalo folo clé folo o de muharram dun folo muharram clé folo o de san yelema si ça enflait à clé tanande la donc si ça san yelema clé mala fo do ko ngelen temana la kaba mais asura donte san yelema
sayɛlɛma duwawu bɛ kɛ asura tile sani asura ka se asura fana duwawu fana bɛ yen o fana bɛ kalan o don fana o dɔnnibagaw ka fɛn ye ani karamɔgɔw b'o caman kɛ su in na ɲɔgɔnnaw la wajulu kɛnɛw kan ani duwawu ta kɛnɛw kan o faamuna sisan an y'a kalan fɛnw na k'a mɛn karamɔgɔw da ka fɔ ko kobaw caman kɛra nabi ɲumanw caman ye kobaw dɔw sɔrɔ tariku kɔnɔ min bɛ lakali ka bɛn asura don ma o ye nabi ɲuman tɛmɛnenw caman taw bɛ fɔ an ɲɛna anw en tant que alakira manton sallallahu alaihi wa sallam mun de bɛ to anw hakili la mun de kɛra anw ɲɛ ka bɛn asura don ma ni ko min kan ka to anw hakili fɛ anw alakira manton Usman ɲininkali ka ɲi ala k'an ni sara ni hɛrɛ ye n'i y'a jateminɛ tiɲɛ don tariku b'a f'i ɲɛna ko koba caman kɛra ka bɛn i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min ka bɛn tile 10 min ma o ye nabi ɲuman tɛmɛnenw ni kira tɛmɛnenw ni événement ba minnu tɛmɛna mais kira yɛrɛ min ye kira laban ye anw fɛ anw Mamadu mantonw fɛ n'i ko kira laban kuma in ka dun kosɛbɛ parce que kiraya tɛ taa ni kitabu tɛ kiraya tɛ taa ni mujiza tɛ bon ni k'i kira ye i ka kitabu i bɛ na n'o ye mɔgɔw b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ala kumakan don wali i yɛrɛ ka fɛn dilannen don n'o o défaut yɔrɔ la dɔrɔn k'i ka kiraya nkalon don bon donc an bɛ kira mantonw mun ma anw marqué kosɛbɛ asura ko la sɔsɔli tɛ dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ kisa min n'an bɛna a fɔ n'an bɛna a lakale sɔsɔli tɛ dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ a la k'a fɔ événement ba min ye kira mantonw marqué ka kira yɛrɛ ka nɔ bila kira yɛrɛ la sallallahu alaihi wa sallam a fatulen kɔfɛ ko ni kibaruya min a kɛra sababu ye ni ɲɛjiw bɛ bɔ ni dusukun bɛ kami n'a sɛbɛnna livre kɔnɔ a gravera a sigira adamadenw kunkolo kɔnɔ jina tɛ se ka k'a kɔ a tɛ se ka jɔsi ka bɔ yen a tɛ se ka dabiri a tɛ se ka sɔsɔ ni bɛɛ hakili kan ka t'o la o yɛrɛ kama asura tɛ se ka tunu o ye alakira sallallahu alaihi wa sallam dusukasi min ye kira n'a so dunkew sɔrɔ dusukasi belebele min n'a kɛra alakira mɔdenkɛ la n'o ye Husein bin Ali bin Abi Talib ala ka kisi ani nɛɛma bɛ ninnu kan alakira mɔdenkɛ n'o ye Husein ye Usman min y'a sɔrɔ Karbala n'o bɛ Irak dugukolo kan problème min ni dɔnnibagaw b'a fɔ jumadon juma kutubaw bɛɛ bɛ yɛlɛ a kan an ka farafinna dugukolo kan n'an ka silamɛya authentique kɔrɔ la juma min bɛ bɛn asura ma n'o ye sini dugu jɛlen ye a ka ca ala fɛ alimami min bɛ jigin ka sɔrɔ a da ma tunu yɔrɔ in na o man ca dɛ alimami éclairé minnu ni ala ye nɔrɔ d'u ma u ka dɔnni na ala ye hakili d'u ma olu bɛɛ bɛ kuma événement in kan n'o ye Husein bin Ali a ka wafatu a ka istishhadu a seyidu suyara don min na dugukolo kɔ kan n'o ye Karbala dugukolo ye n'a fɔra sisan hali an lamɛnbagaw a n'anw minnu bɛ k'a fɔ an bɛ farikansi bɛ tagama kira min cira ka na danfɛn bɛɛ hinɛ kama danfɛn bɛɛ ye kira min cira ka na dugukolo kan n'a ka fisa ni dugukolo kan mɔgɔ bɛɛ ye a fɔlɔmɔgɔw n'a labanmɔgɔw bɛɛ o kira o jeli ni o y'a ka golokansigi ye min ni o tun ni y'o ye i b'a ye k'a fɔ ko kira yɛrɛ de ye nin ye o fagara ka bɛn nin don de ma Sheikh Usman ni événement in man ka bɔ mɔgɔ kɔnɔ ni événement in man ka jɔsi ni événement in kan ka fɔ fɔcogo bɛɛ la a n'a fɔbagaw bɛɛ lajɛlen ka dɔnni a bɛ kiimɛ k'a kɔrɔta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bonya n'a valeur dɔnni ni kisɛ in lakalili ye Husein bin Ali Allahu akbar
Allahu akbar. Naam. Ala kira mɔdenkɛ fagara don min na a fagara don min fɛ nin nɔ de ye kuma ye yala a fagara josɔnnaw de fɛ wa a fagara kafiru de fɛ wa kɛla a fagara silamɛw de fɛ dɛ fi'atun baghiya mun ye dan sago ala kira kan ka dan sago ala yɛrɛ kan ka dan sago silamɛya jɔsenw ni silamɛya fɛn bɛɛ ka kira den ka kunkolo tigɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ min sara mɔgɔ ba yiri kan minnu sara a nɔfɛ a histoire a tɛ se ka tunu a joginda a tɛ se ka bɔ mɔgɔw dusukun na wa layidu dilen don kira manto manto ni Hussein ko fɔra ni e dusu kasira i ɲɛji bɔra ala ye layidu d'i ma ka fɔ i tɛ jeni fiyewu i tɛ jeni e mun ye ala bolo k'a bɛ e jeni n'a y'i to a ka kira kama a ka kira mɔdenkɛ kama a y'i to o kama yala i kan ka to i to ko in na wa i man ka to yen ala de i kan ka to i to ko in na an bɛ yafa an ma an bɛ yafa ɲini an lajɛlibaga kelen kelen bɛɛ fɛ jɔyɔrɔ ani sigiyɔrɔ ani kuma min bɛ ka fɔ kuma de bɛ k'an se nin ma Hussein fagara don min na o y'a sɔrɔ a bɔra Madina dugukolo kan silamɛya tariku la silamɛya capitale kun ye Madina de ala kira ka wagati la sallallahu alaihi wa alihi kira fatulen kɔfɛ kira ka sahaba minnu nana Abubakar Umar Usman ani Ali olu bɛɛ ka wagati y'a sɔrɔ silamɛya capitale ma changé capitale bɛna ta kuma min na ka taa di Bani Umayya ma n'o ye Muawiya ka kalifaya ye Siri jamana kan n'o ye Shami jamana ye kitabu kɔrɔw b'a fɔ ten a bɛ dɔ min na o de ye Siri jamana ye o jamana in kira ka cɛ 600 ani kɔ dɔw yɛrɛ fɔ 114 olu su bɛ dugukolo min kan Hussein capitale sefina taara se yen ma kuma min na silamɛya capitale sigira Siri jamana kan kuma min na ni kira somɔgɔw ani kira somɔgɔw dɛmɛbagaw y'a jira k'a fɔ diinɛ bɛ ka taa ale taabolo min kan a bɛ ka itinéraire min ta o tɛ ala kira nakun ye sallallahu alaihi wa sallam o kuma a sera olu ka responsabilité ta olu minnu ye ko in tigi ye dɛ olu kan ka ta amama Allahi wa amama nas o tatɔ la dɛ kira ka drapeau tatɔ la silamɛya drapeau kɔrɔ tatɔ silamɛya sinsin cogo ani fili minnu b'a kɔnɔ ani sirafara minnu b'a kɔnɔ k'olu bɔ a kɔnɔ k'a tilen o tilen kɛtɔ la cɛ min tun bɛna bila o ɲɛmɔgɔya la o de tun ye Hussein ye jama kelen sɔnna ye jama dɔ ma sɔn a ye a y'a dɔn k'a fɔ a tɛna ɲa a bɛ bɔ Madina dugukolo kɔ kan a kan ka taa yɔrɔ min na Irakikaw ko na anw fɛ yan mais Usman janfanci tɛ ban ala kan kisi janfa ma ala kan kisi janfanciw ka janfa ma Hussein janfara Irak dugukolo kan ka bɛn don min ma o de ye Asura ye min man ka bɔ mɔgɔ kɔnɔ min man ka mɔgɔ ɲina mɔgɔ man ka ɲina min kɔ dɔw b'a fɔ an kana an da s'a ma n'an m'an da s'a ma a tun bɛ sɛbɛn mun na ni da tun b'an ka s'a ma hakilimaw tun t'a sɛbɛn fɛn o fɛn man ka sɛbɛn da bɛ s'a ma hakili de b'a faamu a kan ka minɛ cogo min na a n'a man ka minɛ cogo min na tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat manto minnu tɛmɛna u ye min kɛ u b'o sɔrɔ ɲuman ni juguman na anw fana bɛ yan an fana mana min kɛ ɲuman ni juguman na an b'o sɔrɔ ala k'an ci ɲuman na donc fɛn o fɛn sɛbɛnna an balimaw u k'a faamuya k'a fɔ fɛn o fɛn sɛbɛnna a kan ka kalan n'a kalanna faamu ka kan ka bɔ a kɔnɔ ni baara bɛ se ka kɛ ni min ye baara bɛ kɛ n'o ye ni baara tɛ kɛ ni min ye baara bɛ bila n'o ye dugukolo kana na bi mɔgɔ miliyari hakɛ min bɛ yen nɔ n'o sigilen don bi kasi la n'o sigilen don dusukun kami na n'olu yɛrɛ ka lahalaya u y'a yira adamadenw na fɔ nin lahalaya ye huzunu lahalaya ye o lahalaya de bɛ diɲɛ silamɛ jamana baw kan bi n'o ye Mahatma Husseiniya ye
olu bɛ kira mɔden saya k'a kura k'a ɲanamaya dusukun na ka tila ka n'a ɲanamaya pratique la k'u sigi k'a kɛ kɛnɛ kan k'a histoire lakale pour que jili kura minnu bɛ n'a bɛna fɔ ma ko génération montante minnu bɛ na olu ka se k'a dɔn ni événement in tɛmɛna c'est un moment crucial de l'islam. L'histoire islamique, histoire yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ man ka ɲinɛ min kɔ fiyewu o de ye Hussein ko ye. Kira manto de ye Hussein yunaw ye. Wa o min nana dɛ o de ye kira somɔgɔ bɛɛ fɛnɛ nɔfɛ ani kanubagaw. Ala kira somɔgɔw ani ala kira somɔgɔw kanubagaw. Usman i b'a fɔ ko ne Adamu Nuhu de y'a f'i ɲɛna bi fo ka taa u ni bi ala bɛ lajarabi da u kan ka lajarabi da u kɔmɔgɔw kan bɛɛ de n'i ta minɛ cogo tɛ kelen bɛɛ de n'i ta kun cogo tɛ kelen bɛɛ ta bɛ da i ka voltage limaniya degré de kan Hussein fagara don min na a don kɛlɛjama bɔra ka Hussein kunbɛn a ye kɛlɛ kɛ an tɛ don détail an b'o to wajulikɛlaw ka dɔ fɔ o la kosɛbɛ wajulu kɛnɛw kan pour que mɔgɔw ka nafa sɔrɔ a la mais yɔrɔ min ma antique tuma min na ni Hussein ni jugu bilala ɲɔgɔn na ni ji banna jugu taar'u sigi ji yan fan fɛ ji banna Hussein ka foroko kɔnɔ a n'a nɔfɛ mɔgɔw ka foroko kɔnɔ den fitinin dɔ tora den fitinin u b'a la ka ji ɲini k'a d'a ma a bɛ ka kule a bɛ ka kasi Hussein bɔra ko n'aw tɛ se kɛlɛ bila dɔwɛrɛ kama a y'a bila nin den kama dɛ droit de l'homme droit des enfants a y'a bila nin den kama a y'a ka ji d'a ma den filɛ nin ye silamɛw nin den minɔgɔ de b'a la a ma ji min a ka ca ni tile damadɔ ye a bɛna san minɔgɔ fɛ dusukun jara Usman ni dusukun jara a man ɲi dɛ ala k'an kisi dusukun jali ma o de la ala ko wa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ni mɔgɔ bɛ fɛ i dusukun kana ja i ka zikuru kɛ ni mɔgɔ tɛ zikuru kɛ mɔgɔ tɛ ala kosuma kɛ mɔgɔ tɛ ala wele kɛ jama la walima i kelen walima i dusukun na i dusukun bɛ ja i komi fara dusukun jalen ye den ye Hussein bolo yɔrɔ min na o ye kala biɲɛ fili k'a gɛn a la fo k'a bɔ a kɔfɛ donc ni histoire ninnu kira mantow ka kan ka ninnu de lamɛn ka leçon tira a kɔnɔ a leçon min bɛ tira a kɔnɔ o kun ye jumɛn ye fanga ni o ye silamɛya fanga ye a bɔra ala kira somɔgɔw bolo ka don mɔgɔ wɛrɛw bolo min kɛ olu de tun ye ko k'a kɛ wirasi ye n tɛ kiraw ta ye c'est routinier kira somɔgɔw kira den cɛman bɛɛ fatura o mais kira den cɛmanw ka branche an'u ka nɔrɔ nana bange kira denmuso min na n'o ye Fatumata Zahara ye o den de fagali filɛ nin ye kira tun b'a fɔ Fatumata ma ko Fatumata bid'atun minni ni bɛ ne yɛrɛ kɛri ɲini dɛ n dusukuni n sogobu dɔ de filɛ nin den ye Fatima ni mɔgɔ min magara Fatumata la i magara ne na dɛ donc o Fatumata jeli a den Hussein tɔ kelen bɛ ye fitinɛ ban siɲɛ fɔlɔ la Hassan o ye fitinɛ ban k'a fɔ n'aw bɛ diɲɛ de nɔfɛ c'était stratégique pour que a k'a faamu a hakilimaw k'a dɔn ko nin ko in y'anw de ta ye bid'atuna ruddat ilayna anw ka feere fɛn de ye nin ye an kira somɔgɔw ka feere fɛn de ye nin ye mais n'aw ko k'a bɛ se k'a jago a y'a minɛ an k'a lajɛ o de la tiɲɛ n'u bolo Hassan ye fanga d'u ma mais fanga tiɲɛ n'u bolo parce que ils méritent pas u t'a dɔn u ta tɛ u ye fiɲɛ ta fɛn min ka kala u bolo ma donc Hussein nana k'a bɛ na o de récupérer bon o kɛra sababu ye o ye Hussein faga u ye Hussein kunkolo tigɛ ko ka taa di Muawiya ko ka taa n'a ye ka taa kunkolo di Siri a kunkolo bilala yɔrɔ min na ne taara Usman u ye kunkolo in tigɛ ka bɔ Irak de ka taa n'a ye Siri jamana kan
Hussein kulo blala yoro mina ne taran joka yoro lajɛ Allahu akbar Hussein kulo an ka cɛkɔrɔbaw kun b'a fɔ ni Asura sera ta u b'a fɔ k'u ye Alakira den kulo tigɛ ka fili ɲɔgɔn ma dɛ maskaratan ka yɛlɛ bɔ Alakira jeli la o jɔminɛ kalo kelen min filɛ nin n'o kalo in de la a bɛ fɔ a ma bamanankan na ko jɔminɛ jɔminɛ ye jumɛn jɔn de minɛn'a kɔnɔ jɔn minɛn'a kɔnɔ ka kira den minɛ hɔrɔn tulo bilen ka kɛ jɔn ye kalo in kɔnɔ ka kira n'a so dunun minɛ k'u kɛ jɔn ye nin kalo in kɔnɔ kalo in tɔgɔ dara o de la donc kira bonya ani kira somɔgɔw bonya tɛ se ka tunu quoi u tɛ se ka tunu donc hala danni ma Asura kan ka sigi wajulu kan ka kala ka Alakira bonya fɔ ka somɔgɔw bonya fɔ ka don yɛrɛ bonya fɔ ka tila k'a kasi ka jɔrɔ ka hami ka se ka Ala deli a kɔnɔ Ala kan tariku yɛrɛ kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma amin ya rabbal alamin donc o de an bɛ se k'o de fɔ événement min kɛra kɔnɔ an kira manto bɛ se k'an bolo sɔgɔ min na vraiment ni sɔsɔli t'a la dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ka hadisatu Karbala inshallah donc koba kɛra kɔnɔna la koba min ni a bɛ to dusukun na kosɛbɛ n'o ye Imam Hussein kira mɔden a denmuso Fatimatu Zahara a fatura ka denmuso kelen min to a kɔ Fatima o den de fatu Seyidu Suyara ni cogo in na tan dɔrɔn o fana kɛra ka bɛn Asura don ma Imam Adam Nuhu waati ni a cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka nin kuma in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka dugawu k'an ye Usman kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo o de y'an ka dugawu kɛ an ka jamana ye wajulu kɛ kɛnɛ fɛn fɛn bɛ sigilen nin waati in na karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ dugawu kɛla nin waati in na bɛɛ ka miiri an ka jamana na i n'a fɔ an karamɔgɔ ana an ka Sheikh Sherif Usman Madan Haidara au conseil ɲɛmɔgɔ groupement ɲɛmɔgɔ a ye silamɛ bɛɛ ladi a ye min di an bɛɛ ma o de nin don ninnu na an ka hakili to faso la an fana b'o kuma kelen de fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili to faso la ka dugawu kɛ Mali ye Ala ka se ka Mali diya ka Mali suma ka balawu ni fitinɛ da minnu b'an kunna bi Ala ka se ka se d'u ma u ka se n'an ye baral aman a bɛ ka an se bon port u k'an lase bon port k'an lase k'an bila gun ɲuman kan Ala k'o dɔnniya d'u ma k'o faamu d'u ma k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye mais Usman bɛ kuma kuncɛ ni min ye a sera an bɛɛ k'an dusukun jɛya dusukun dɛ Alakira kumana dusukun kan kosɛbɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na an ka se ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye dusukun ko in na dɛ dusukun de y'a bɛɛ ni dusukun in nɔgɔra i y'a ye dusukun fɔra Ala fɔ a ko ala bi zikrillahi ni dusukun saniyalen don Usman ne juguya t'e la e juguya tɛ ne la mais ni dusukun finna Ala k'an kisi dusukun finna o de ye n ka kuma laban naam an bɛ i fɔ k'i wale ɲuman dɔn Asura ye donba ye siga foyi tɛ a la silamɛya donba don tarikuw y'a sɛbɛn kan ka gafew y'a sɛbɛn an y'a sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw da ko koba caman kɛra nabi ɲuman caman bɛ yen nɔ minnu ye bonyaw sɔrɔ ka bɛn nin don in ma o ye don in kɛ donba ye batow caman bɛ yen minnu kan ka kɛ a don kɔnɔna la su in na an y'a fɔ kuma daminɛ na wajulu kɛn o bɛ sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu b'a ɲɛnajɛ ni wajulu ye minnu b'a ɲɛnajɛ ni duwawu sigi kɛnɛw ye sini don fana n'o ye juma ye maa caman bɛ a don sun ka da hadisaw caman fɔra a don sun fusamantiyaw kan nka koba min fana kɛ yen nɔ min ni Alakira mantonw ye o sɔrɔ ni hakili kan ka to o fana na o fana kan ka ɲɛfɔ a don o fana tɛ ko fitinin n'o ye an karamɔgɔ Adamu Nuhu da sera min ma o kama bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛnajɛ n'i ka cogoya ye n'i ka faamu cogoya ye an bɛ Ala taala de bɛɛ ta ye Ala ko ye min b'a ɲɛnajɛ ni cogo o cogo ye bɛɛ boloma dalen bɛ fɛn dɔ de kan o bɛɛ y'a faamu cogo min na i bɛ k'a kɛ ten tɔ an bɛ Ala taala de Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni i ka kɛcogo ye ko kelen kɔni bɛ yen a dɔw jaabi don do baara ɲumanw caman kɛ don do an bɛ Ala taala jeli wajulu kɛnɛ minnu bɛ ka sigi fan bɛɛ lajɛlen na wajulu kɛnɛ Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye minnu fana bɛ k'a kɛ ni kasi ni dusukasi ye k'u ka nisɔngoya yira ni nin koba min kɛra kɔnɔna la an bɛ Ala taala de Ala ka u bɛɛ lajɛlen fana sara a bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu min kɛ an bɛ Ala de Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi Ala ka nin kɛnɛ ninnu kɛ sababu ye k'an ka jamana k'a basigi ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa nin yɔrɔ in na an karamɔgɔ ani an ka haut conseil ɲɛmaaba
asayida Sheriff Usman Madana Haidara alere san chama kanin duin la nyenamaya alere maula kunu katani dumbanu la nyenamaya lila wa haishuna fana akene bisiki Jamiat Ansar Din International fe jien fantan ani nani kernyana Bamako yano hippodrome ballontan terenga ka Sheriff la kaw bela jelen fo ka nga dusuma kasi na nga duo donc Sheriff la du bela jelen jien fantan ani nani ummo ke ni ko ba min soro ka be aduma ame duo don ko ka sanga fo ke kata Sheriff bela jelen Dr Adam no ki yela fana fo ki wole nyumando ika ni wala na fo man dilila ama ka singa fana fo ka wole nyumando jamun kan yi auditay aw mun besigi ka laje aw mun besigi ka lame aw mun besigi ka makono jamanay kono ani jamanay ko kan am ya Allah taala li anni wa ya sigidana tawira anni wa bela jelena wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.